kurtum sano ne kera sababu yendogani be kofe ne ko ngaka na yoro sa no kausa wa yoro sa kune ayasa kune bisega adla me alage wa mana warci ne mane be birke gusi anna se billima akune be bang mina kune ko fay ne ko me ko loji mana ay warci foka da famille sigi o million sigi kono mina ta sobili wakati be ngomi ta sobili ni kudeta bena ko kube warde ma wari masoro ni ko ntora munu na ka munu ka munu injija ka million flanda madiso ni wamuga ni ko bora wari la wari era to maso ne ko bina ka tile kan daya ni se kana me buli ka ta ko surisa ko commerçant d'Italia ne ka wonde wamuga ko jan kon yo karne ta ka dala jo dokon wamuga ka la dernière tile ka 2011 ne ya sanworo ne tɔgɔ ye Ashita Fane ne ye kɔnto jigima tɔnden dɔ de ne ka wari bɛ yen n ka wari mara ye k'a bila yen n bolo ma s'a ma fiyewu ko n ka den fila ka kɔɲɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kɔɲɔ sera n bɛ taa wari ta kɔɲɔ sera wari ma sɔrɔ ne ye dɔgɔkun kelen kɛ ka segin yan wari ma sɔrɔ an ka sugu mɔgɔ dɔw yɛrɛ de y'a ka tɔn wari cɛ k'a di ne ma ne ka n den ka kɔɲɔ kɛ n'a ye hali sini a juru tɔ bɛ na ma ba sara la ne dɔgɔkɛ ka bitigi datugulen min ye fajigila sugu la a filɛ damanda la a ka wari bɛ yen ne kɔni bɛ min fɛ u k'an ka wari jan ma ne sɛgɛnna tɔɔrɔ la ne yɛrɛ filɛ masa n tɛ baara la n tɛ foyi la wari tɛ n bolo. Ne tɔgɔ Kassim Jara ne bɛ bɔ Korofina je suis à la retraite ne ye kɔnɔ jigima sociétaire dɔ ye mais ne de y'a muso ka wari minɛ k'a don a la ne ka muso de ka wari b'a la n'o tɛ ne yɛrɛ ta caman kɛra o la donc maintenant sisan ne de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ la muso ka wari ka di muso ka wari n k'a sɔrɔ ne de y'a caman de déposé ne yɛrɛ de y'a wari caman déposé a la min taara ko n bɛ taa wari sɔrɔ n ma wari sɔrɔ ne seginna n tɔɔrɔ la muso tɔɔrɔ la. Ne tɔgɔ ye Kiyatu Danbele ne tun bɛ kabine de la ne tun mana n ka sara ta ne tun bɛ taa wari bila fɛn kɔndo jigima na wagati kɛra ne nana mɛn ko a bɛ ɲini ka bin ne taara ka taa dɔ ta n ka wari la ne ka wari tɔ b'a kɔnɔ ne bɛ yɔrɔ min na bi ne mago bɛ n ka wari la ne bɛ n débrouiller de ka dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan ka n ka feere kɛ n'a ye n'a wari dira ne ma bi a bɛ ne nafa bari a kɛlen don ka magosa lase n ma. Ne tɔgɔ ko Safiyatu Tarawele ne yɛrɛ ka miliyɔn 10 de tun bɛ yen anw ye fantanw de se tɛ anw ye anw b'an débrouiller dɔɔni de ka n'an ka wari bila yen fo bi an ka wari dɛsɛlen don ka sɔrɔ tiɲɛ na a kɛra tɔɔrɔli y'an bolo an tɔɔrɔla an tɔɲɔna. Ne tɔgɔ David Konate ne ye Fajila sugu responsable ye n ye kɔndo jigima sociétaire ye. Ayiwa an kɔni nana kɛsu an farala ɲɔgɔn kan an nana kɔndo jigima direction na an ye ɲɛmɔgɔ minnu sɔrɔ yen nɔ olu kɔni ye jigitugu kuma caman f'an ye u ye jigitugu kuma caman f'an ye an kɔni an sigilen bɛ k'u layɛ hali bi bari olu fana y'a yira an na k'a fɔ k'u ne faamaw bɛ kuma la danaya dɔw bɛ yen an ka hali bi an ka mun an kɔni b'o muɲu de kɔnɔ mais tiɲɛ la an tɔɔrɔlen don.